Biye alamusa ye avril kalo tile 11 san 2024 o bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna amaladɔnya ka fɔ tarata dun avril kalo tile 9 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asimi Goita ale ni a ka marabolo ma olu yɛrɛ kɔni seli fitini selu ko o yɛrɛ kɔni sɔgɔmada seli ko o waleya kuluba palais kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka salle banque o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na seli o yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ o yɛrɛ kɔni duwawu don caman ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni ma ka sabu kɛ ale bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na kunu arabadon avril kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka ladala ɲɔgɔn min ni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kuluba palais o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ɲɔgɔn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na papier sɛbɛnciya caman o yɛrɛ kɔni bɔla minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique ye ni o yɛrɛ kɔni ye jɛkulu caman ye ko olu yɛrɛ kɔni baaraw ko dasigi bɛna kɛ olu la ni wagati damadɔ in na ko fɛn min yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ ka baaraw ye ani u ka mouvement ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛna jɔ ko olu yɛrɛ kɔni baaraw olu bɛna jɔ fɔ wagati wɛrɛ kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunkanko la. Ministre olu yɛrɛ kɔni u ka session ordinaire o yɛrɛ kɔni dɔ kɛ min yɛrɛ kɔni u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya o kɛla tɛnɛndon avril kalo tile 8 san 2024 kɔnɔ min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan fɛn min yɛrɛ kɔni Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni a ka marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni caman kɔni tun bɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni maliyɛnw ko ni an bɛɛ lajɛlen fɔni farala ɲɔgɔn ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko kɛlɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔya kosɛbɛ an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla Maliki Jawu ale yɔrɔ. Dugudenw olu yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ ni a yirala k'a fɔ seli o yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko halisa kurantikɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya an ka ba Maliba o kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni musolakaw ye olu y'a yira k'a fɔ san tɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu kɔni kun bɛ u ka sogo ko o yɛrɛ kɔni matarafa kosɛbɛ firiko o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko gako ɲɛnɛta ko o yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ ko o yɛrɛ kɔni kun ye ladala fɛn min ko o yɛrɛ kɔni bila ni o yɛrɛ kɔni ka ni dumunifɛn ninnu ko olu lajɛni ko u ja tile kɔrɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka segin ka na u ka ladala waleyaw olu yɛrɛ kɔni ma o tɛmɛnen kɔfɛ sanbɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya halisa an ka Bamakɔ Sundaɲare ni o yɛrɛ kɔni ye an ka ladala foliba ye min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ san o san an ka ladalamaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sanbɛ foli in ko bila ko o yɛrɛ kɔni tɛ ko ladala ko o yɛrɛ de kɔni fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ a to adamadenya o yɛrɛ kɔni bɛ sinsin ka buna adamadenw ka olu tin don ɲɔgɔn na. A yirala k'a fɔ avril kalo tile 18 nata fɔ ka taa se avril kalo tile 20 ma san 2024 kɔnɔna na ko o yɛrɛ bɛna kɛ dɔgɔkun sugantilen ni an bɛ ale wele ko semaine géométrie expert ni o yɛrɛ kɔni bɛnnen don dugukolo ko baarali ɲɛmaaw olu ka dɔgɔkun ma a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya ko o yɛrɛ kɔni bɛna ta k'a di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma kolonɛl Asimi Goita u y'a yira k'a fɔ ɲinan ale yɛrɛ kɔni sigikun yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya fɛn min ka o de ye dugukolow tigiw walasa olu yɛrɛ kɔni ka lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,400,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye 1,26 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye 42 ye a tɔn wari euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye 24
4 i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. kulukuru a yirala k'a fɔ k'a daminɛ avril kalo tile 8 la fɔ ka taa se avril kalo tile 10 ma ko siraba kasara minnu yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛla kulukuru ale marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni bɛnna maa 46 ko olu yɛrɛ kɔni jogila ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɔla u ka protection civile o yɛrɛ kɔni yɔrɔ protection civile ale yɛrɛ fɛnɛ tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko seli mouvement ko seli yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛw ko kunkan ko la ko u yɛrɛ kɔni tala intervention 27 kɛ. An bɛ taa yorosokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ tarata don avril kalo tile 9 san 2024 kɔnɔna na ko cɛlaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si ni u bɛ taa san 60 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko ale yɛrɛ kɔni su o yɛrɛ kɔni ye la yoroso ale ni fɛn min ye kuru olu yɛrɛ kɔni furancɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni cɛlaka in ko ale yɛrɛ kɔni bɔla a kaso kabi avril kalo tile fɔlɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ kɔni ka dugu kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni bɛ kifosokaw olu yɛrɛ kɔni bara ko a yɛrɛ kɔni kuma ye fɔlɔ dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka ɲɛɲinini kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni cɛlakan ye ale bɔnɛna ani na an bɛ ala deli badanɛ ma ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. kabako kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni ko kunkako la an bɛ taa kunkoko jaabi a yirala k'a fɔ sibiridon avril kalo tile 6 san 2024 kɔnɔna na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni taara bingani wale o yɛrɛ kɔni ka olu fɛ yen nɔ ka tasuma ko olu yɛrɛ kɔni mɛnɛ olu ka dugu kɔnɔna na ka tasuma o yɛrɛ kɔni mɛnɛ olu ka dugu kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ fɛnɛ tilala ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ nin don kɔfɔta kelen o yɛrɛ kɔni na ko banbagaci wale mɔgɔ 2 ko o yɛrɛ kɔni yela minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto la u ka marabolo na ko u yɛrɛ fɛnɛ tilala ka kari kelen ko o yɛrɛ kɔni minɛ masina ale yɛrɛ kɔni marabolo la minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni labila avril kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na kari ale ni a maaw bɛɛ lajɛlen halisa ala ka jamana in basigi. kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cadikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko minisiri ni ale bɛ wele ko tahir amidu nikin na ko ale bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ k'a daminɛ marisi kalo tile 11 na fɔ ka taa se desanburu kalo tile 31 ma san 2024 kɔnɔna na ko cadi marabolo bɛɛ lajɛlen ko olu yɛrɛ kɔni tɛna fɛn min yɛrɛ kɔni ye kuran ani ji o yɛrɛ kɔni sara ko o yɛrɛ kɔni fɛnw sarali ko o yɛrɛ kɔni bɛna to u ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bolo. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala ma an ka jɔya joona.